Tana. Nam papa. So kona bel nogalen le fote sanfɛla ninnu bɛɛ nɔgɔlen don o kuma na mun bɛ yen papa n bɛna wuli dɔɔni sisan ka warange e bɛ wuli ka jɔsi o mana baarakɛla ta kun ti baara ya papa an ka fari man d'a la de kabiri suru a dɛsɛra ne yɛrɛ tun bɛna f'e ɲɛna n ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la yɛrɛ ka taa n'a dɔgɔtɔrɔso la ayi dɛ ne tɛ taa n'a dɔgɔtɔrɔso la dɛ ne bɛ taa n'a dɔgɔtɔrɔso la ka mun kɛ aw bɛ si ne fɛ yan nɔ so kilimuma a bɛ dumuni kɛ min ka d'a ye a b'a ka finiw ko a bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ mun wɛrɛ bɛ yen ne tɛ taa n'a dɔgɔtɔrɔso la dɛ papa f'i k'a dɔn k'a fɔ ko waliden de fana don dɛ aw ye waliden de ye o e yɛrɛ mana a bɛ si so kilima kɔnɔ a ka fɛn bɛɛ bɛ e de kan du in kɔnɔ yan nɔ tant que a bɛ baara ka charge bɛɛ bɛ e de kan a ka bana n'a ka kɛnɛya bɛɛ ye e de ye wa a bɛ k'e de ka baara kɛ fana ne ko k'e tɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la jɔn bɛna a furakɛ o la ni ne taatɔla ni aw ye dɔgɔtɔrɔso la a bɛ tigɛ a ka sara de la bɛnkan kɔfɛ hinɛna tɛ ne aw de ye tɛ ne ye tiɲɛ yɛrɛ la barika masa rahamani ala k'a nisɔn sabali e ka tigɛ ka bɔ a ka sara la Seru. Idan fana mu yi. Ibna jati ke? Seru, me kolange do li fesa. Seru. Yam. Ne bora o fe no. Mati isura no. Ni akle fliasa no. Ne tigi nyala. Omala munere no. Wane munere la. Kuja fote. Na sura mi femi kila. Akade ga fo yana wal mane fetirare mali tuwa era ba do tiri fotin na nete ne blanim na ge togodi ango bete no era mo sawran do sayo an kla ka tan fe ngodi no ile ha I baraji b'a nɔ la ne ka i ka samara la ne t'i ka samara fɛ i yɛrɛ kama tɛ dɛ nka ɲini k'an faamu i fa ka kote de don e fa bɔra an fɛ yen kuma foyi tɛ a ma min fɔ ne fa ma kana nin miiri diɲɛ sini kan foyi la fa b'a fɔ ne fa ma k'o dalen don fugariya de la ko ko bana foyi t'o la wa a bɛɛ sɔrɔla ne de sababuya la e b'a ne fa nin bɛɛ kɛ ka da kun min kan ko e ni ne teri ye ko ne ka fara e la ko ne jɛɲɔgɔn foyi tɛ e ye k'i ka taa tugu wari ti den ɲɔgɔn kɔ cousin tuma bɛɛ hɔn hɔn a tɛ laban jɛgɛ mɔlen yanni ka mɔgɔ digi a dunni na a bɛ minɛ ji la cogo min na a dogola fɔlɔ ba ye I ka samara ne kan la I ka samara k'i mago ye Seru sabali et puis kana dusu bila hakili ne ka fɛn caman ba de to yen e kama ne fa kun k'a bɛ ne bila ka taa kɔ kan ka taa kalan kɛ nka teriya kama n ma sɔn ni deli ka sabali n ka taa n fɛ yen nɔ ka samara d'i ma cousin n tun bɛ ka fɛn kelen min togo i la n bɛn'o de f'i ɲɛna sisan ne ba ko ne ka fara i la ko ne kana yaala i nɔfɛ den ka nin dun y'a ba de n'i ba y'i bila yɔrɔ min na i bɛ yen wa ne bɛ n ba ko ni mama ka kote don o to yen ne yɛrɛ bɛ tila ka taa fɛ yen nɔ n bɛ kuma n'a ye an bɛ taa mɛ ne mago t'i ka samara la Ne taara o fɛn fɛn ne ka fɛn min bɛ cɛ ta ko
Sadio, Mama. nasɔngɔ bɛ tigɛ fan fɛ. I b'a ta i bɛ taa n'a san malo bɛ magasin kɔnɔ ka malo ta ka tobili kɛ n bɛ taa dugu kɔnɔ ka na. Mo tumana awa tɛ se ka tobili kɛ ya. Awa ma ŋɛnɛ de Sadio, a fari man d'a la. Mo foyi tɛ awa la, awa tɛ kalaban ciya de. Ne kun tɛna tobili kɛ dɛ, ne bɛna ma kɛ sa kan ka sinapu kɛ. Sadio, ne bɛ taa dugu kɔnɔ ka segin. Ni ne nana sɔrɔ e ma ne ka dumuni tobi ka bila ne ɲɛ, fa min mana kɛ e ɲɛ la ne b'o sama k'o bɔ e ɲɛ la. Ma ne kun tɛna tobili kɛ dɛ, ka tobili awa k'o kari a kɔrɔ. Ne bɛna tobili kɛ dɛ. Sadio, e ye ne wolo sa. E ye ne sama ka b'i kɔnɔ. O de kama e bɛ ne jaabi, ne bɛ kuma e bɛ kuma. Sadio ko e ye musokisɛ den ye kɛ. Ne ka taa dugu kɔnɔ ka segin ka sɔrɔ e ma tobili kɛ. Min mana b'o la an b'o lakali ɲɔgɔn ye. Mama, ne kun tɛna tobili kɛ, ne bɛna tobili kɛ dɛ. Ka tobili kɛ awa k'o digi a kɔnɔ. A kɛra cogo di? Papa mama tɛ yan. E tɛ mama na ko fo ne ka tobili kɛ ka awa dalen to so kɔnɔ. Ne m'a f'i ɲɛna k'a fara Sadio la. A tɛ tobili kɛ bi a t'a kɛ sini. O mana mun de bɛ Awa la? Ne m'a f'i ɲɛna papa n k'Awa ma ŋɛnɛ yan. Ni Awa ma ŋɛnɛ, i bɛ t'i ka minɛnw ta i ka taa tobili kɛ. Sadio tɛ taa foyi kɛ. Ne laban bɛ Awa ka kalo 1 wari tigɛ k'a sababu kɛ e ka nin ko sugu ye. Sadio tɛ foyi kɛ. I sigi k'i ka fɛngɛ kɛ. Ɲamɛ papa. I ka kun tɛ ka se ka foyi fɔ. Mais ne kun ɲɛna sa. Papa, ne yɛrɛ t'a dɔn ne ye fɛn bɛɛ kɛ mama na. Est ce que mama ye ne ba ye? Mais papa, mama ka jugu ne ma. A juguya n'a sɔrɔ i ba kɔni ne don. I kɔrɔkɛ di? A tɛ ka kɛ a bɔra. Na ma taa yɔrɔ f'e ɲɛna. Ale tɛ sigi koyi papa. A bɔra. A bɛ sɔrɔ a taara seri ninnu fɛ yen. Ne tun b'a fɔ a ɲɛna a ka seri nɔfɛ yala dabila. Dugu fantandenw kɔ ka taa ten ka mɔgɔw ka ko bɛɛ cɛn. Olu b'u ka hakilina jugu don a kɔrɔ a bɛ tila tuguni ka na o kuma lankolon fɔ mɔgɔ ɲɛna. Papa o donna ka ban koyi. Awɔ, an bɛ o la. Ne bɛna labɛn waati ko mɔgɔ ka taa gabugu la, bɛ taa k'o kɛ gabugu kɔnɔ. Aisha, ne kun b'a fɛ ka kuma dɔ f'i ye. Wa n b'a dɔn fɛnɛ kuma in tɛna k'i fɛla ko ye. A ka di ne ye i ka taa cɛ wɛrɛ ɲini k'i furu siri cɛ ma. Ka d'a kan nin y'a san 3 ye e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne tɛ ka se ka ko foyi ɲɛ e ye. Wa n'i ma fili n'i ma ɲina i ko ko sotigiw taara ka taa aw minɛnw labɔ. Ne ma se ka n jɔyɔrɔ foyi f'i ye o ko la. Tiɲɛna ni maloyalen ba don. Wa a ka di ne kɔni i ka taa ka t'i furu siri mɔgɔ wɛrɛ ma. Ni hakili b'a la ne ye woro bɔ e nɔfɛ nin y'a san 1 ye. A tɛ ka fini sisi tɛ ka bɔ. Tiɲɛni yɛrɛ yɛrɛ la a ka di ne ye i ka t'i furu siri mɔgɔ wɛrɛ ma. Hali n'a sɔrɔ ne fɛla ko tɛ. Jamis. Mun de bɛ k'e bila nin kuma ninnu bɛɛ la de? Ne ma k'i fɛ fɛn kama koyi. Ne kɛr'i fɛ ni ne ka kanu de la. Ko wari t'e kunna bi ko ne ka taa n furu siri mɔgɔ wɛrɛ ma. Wari ka k'o tigi bolo. Nka ni jogo ɲuman t'o tigi la dun. Ni danbe t'o tigi la dun. Hɔrɔnya t'o tigi bolo dun. Ne tɛ wari kɔ ne tɛ sanu kɔ. Ne bɛ hɔrɔnya de nɔfɛ. Ne b'i kɔnɔ. Wagati o wagati n'i ye fɛn sɔrɔ. Ni Aisha bi. N y'a faamu. Nin diyara n ye kosɛbɛ. Wa n bɛna n cɛsiri cogo suguya bɛɛ la walasa n ka se k'i ladon n ka so. Ne yɛrɛ sigi. N bɛ taa n ya. An tile. Suruku tile fɛ ye.
O tuma an ka boli k'an dɔgɔya. Ayi aw kana boli aw don. Somɔgɔw don. Baasi. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi. Denmisɛnninw. Baasi. I ka sotigi don. Baasi tɛ N la. tɛ. Se. I sigilan tɛ k'i sigi. A kɛra fama ye dɛ. Wala kɛra o bɛ taa. Baasi tɛ yen kɔni. Wala baasi tɛ yen. Ayiwa Ala kana baasi kɛ yen. Tɛnɛ. A ka di ne ka to ka na barolen fɛ yen o. Mais ne bɛ siran mɔgɔninfin gasi de ɲɛ. Ani cɛ ka ko. Ala kanu bɛ jate sa. Ne y'o fɛ yen k'i k'o ka ko to yen nɔ. N ko wagati o wagati y'i diya n'an ka baro kɛ. Sɔgɔma y'i diya, su y'i diya, tile y'i diya na an ka baro kɛ. O tɛ foyi kɛ ne kelen de bɛ so kɔnɔ yan nɔ. E fɛnɛ kelen de bɛ so kɔnɔ yen nɔ. Donc to i ka bɔ ka na an ka baro kɛ sa. Han? N y'a mɛn. I cɛ fari yɛrɛ don a ka fisa kosɛbɛ. Alhamdulilayi. O ka fisa yɛrɛ. Mina. Nin diyara ne ye bi sa. Walayi nin diyara ne ye yɛrɛ de. N tɛ papa. An labɛn. An labɛn. Donc ne kuma min fɛ yen na a donni tulo fɛ ka taa bɔ fankelen fɛ quoi. Komi I tɛ sera k'a fɔ ne yɛrɛ b'a fɔ a ɲɛna. Burukɛ yan ne kana ne sen tɛnɛ nɔfɛ yan bilen dɛ. I nakun tɛ tɛnɛ ko i nakun ye ne ka nafolo de ko. Tɛnɛ ne m'a fɛn na n ko Burukɛ kana se ne ka du kɔnɔ yan nɔ bilen yan. Burukɛ wuli ka bɔ kɛnɛma. Tɛnɛ ne bɛ na fɔlɔ. Ala ka se ne ɲuman. Ne fa e ma dɔn i ne faga ni maloya ye bi. Mɔgɔ bɛ mɔgɔ gɛn ni cogo la tantɔ wa? Ni a mana ne nɔfɛ baro la o tuma ne kelen de bɛna to so kɔnɔ armoire la ten tɔ wa? Ko mɔgɔ tɛ don ka bɔ kɛ ne kan. Tiɲɛ yɛrɛ la I ye nin dan sago bi. Ka mɔgɔ gɛn ni cogo la ta I ko wulu. I sera sabali ye walahi. Barokɛbaga ko t'i la o. Ni barokɛbaga ko b'i la e tɛ se ka taa Jazo bamuso nɔfɛ ou bien Layi bamuso nɔfɛ yan. I n'olu k'u ka baro kɛ yan. Ne ni mɔgɔ yaadalen tɛ baro kɛ. Ne ni adamaden jamanen tɛ baro kɛ. Ne n'olu tɛ baro kɛ. Ne baro kɛ ɲɔgɔn ye Worokiya de ye wa ne ni Worokiya de b'an ka baro kɛ. I ka gɛnni tɛn'o bali. E tulo bɛ ne la e ka gɛnni tɛn'o bali o. N'a mana ne nɔfɛ ne bɛ taa a nɔfɛ. I seko t'o la yɛrɛ. I sago b'i ka du de la mais I sago tɛ ne sen tɛgɛ la dɛ. Bon ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ f'i ɲɛna n'i taara fandamuso nɔfɛ u ka n'u ka hakilina jugu don I la. I sera yen yɛrɛ n'Ala sɔnna ma a bɛ k'i ɲɛna yan. O ye e hakilina de. Cousin. Aïcha, Ça va? ça va? Ko ka ɲi? Dɔɔni. Kodi baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ A yen. kɛra fama yɛrɛ? Dɔɔni. Aw bɛ yen? An bɛ yen, baasi foyi t'an na. Cousin n ba y'i ka ci fɔ n ɲɛna koyi. I ni ce. N'a fɔra ko jigiya kun t'anw na e kɛra anw jigi ye. A kun ka di ne ka taa fɔ aw ka so ka t'i fo. Nka I fa ka ko ma nɔgɔn. O de kama ne ma se ma k'i fo. I ni ce Ala k'i sara. A diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ de. I ma se foli la o. Ne yɛrɛ ma wari di. E ba de wari di ko ne ka taa wari di I ba ma. N'i mago bɛ fɛn o fɛn na n'a t'aw bolo I b'a ɲɛfɔ n ɲɛna. Ni se ye min ye n b'o k'aw ye fɛnɛ quoi. I ye n ka kuma faamu. N y'a mɛn. N'i sera bɛ n ka foli f'i ba ye. Ni Ala sɔnna ma. An b'a kɛ ten tɔ. Papa, ne sigalenba de don gafu la. Ne ma taa ni gafu kɔnɔman tɛ o. Papa, hali kunna gafu tun bɛ fɔ n'a nɔ du kɛnɛ kɔnɔna la. Wa o ye kelen fa ni mun bɛ gafu ci sugu la gafu bɛ mɛn. Ne ma taa ni gafu kɔnɔman tɛ o. O fana ye kelen papa. Yɔrɔ e ko ko cousin kana to ka taa seeru nɔfɛ. Hali o dɔrɔn n'i b'a la cousin ni seeru bɛ yala yala la o fɛ yen nɔ. Wa papa o dɔrɔn ne taara mama ne cɛ ka taa seeru min fɛ yan. Seeru ka du kɛnɛ tɛ sɔn. Jinɔgɔ de wa. Jimɔgɔ de wa papa. Sadi. Ne ma kangari da I ka nafigiya ninnu na. Sadi o tɛ sabali nafigiya na. Gafu kɔnɔma don. A kɔnɔntan don. A mun bɛ s'e ma? Gafu kɔnɔma mun bɛ s'i ma?
ite tema gafula nafa mbe gafula du ngona ona fatila koi ite fara ka gafula Kene ti ta bena ka ba nguna da. Ere ka dim sene nunu beke. Na soro ka fu kono mare do. Abita de wulo kene ma ati wulo ne fe anwa. Sadio kafu ma fusale ka taga sigi yan Ni i ka to fɔ ko kafu kɔnɔma don ala k'a sigi i yɛrɛ ma yan nɔ ni mɔgɔ min tɛ tonso yɛrɛ Ti ta bena ka ba nguna da. Ayo to ko fa. Dangare ne ni tinya so ko na re bo. Ti ngi ka bo kene ma isigila no muna. I ka taa seedu n'u fɛ yen nɔ. la gere atami ata seru ne konfe o de atirke yo Ate so ata se do no fe. ene o de atiri ni e ya ganga bongo ne ata ye noro o ja ko ya de aka ina tinya salon wona mo mawla salon kile wora ni deni no fe ya Sajo no fe gote. Ere ka cousin ka ku ke to la. Sajo Sajo ma kuma fe fu be la ni ala mena ka ba Sajo. Papa, tu vois, Sadio. ça y est, tu fini ça. Sajo ite sabali Jira kɛn. ite sabali N'a foyi kɛ dɛ mama kana bɔ Kene ne ki ma. wa fra Sajo la. Yara ere ka ala mena ka cousin ku lo yara ma ka ta fo ka cousin Sajo da ni wona. Ma kana ja ya. ba ni ma sabali Sajo be bolo mina cogo mina wallahi ni bolo funna be da bolo tigi kana etiga Sajo gate ka ke den gate la bebe gate ya atala ka wa kona madwa inshallah fu e bolo be ki yera kala Sajo ko ina Ba ka ke yere kala. No kon ti do ya do ere cousin ko la ko ni. Mamela. Mama ne kɔnɔ de bɛ ka ne dimi kɔngɔ bɛ ne la. Aram, o dun gɛlɛyara kɔni. Sɛnɛ mun kun bɛ so kɔnɔ, kunun an y'o de tobi. Fosi tɛ so kɔnɔ an bɛ mun dun. I mun hali bi, a bɛ nɔgɔya. an sɔgɔma Nsan sɔgɔma. orega mande na N'o foyi t'a la sɛgɛnnen dɔrɔn de don k'a b'a lafiya. Tantɛnɛ, nam kɔngɔ de bɛ na. A bɛ kunu tilegan fɛ. O b'an ni dumuni cɛ. kɔngɔ fana wa orega bɛ se ka kɛ cogo di e bɛ sɔgɔma cogo di kɔngɔ ka denmisɛnninw minɛ ka se fo ni eta la e worokiya kana denmisɛnninw hakɛ ta sa ne y'a f'i ɲɛna n ko ni balo tɛ so kɔnɔ taa an fɛ yen nɔ n bɛ balo d'i ma a caman bɛ so kɔnɔ yen nɔ anw bɛ dumuni yɛrɛ tobi kuma dɔw la a tɛ du yɛrɛ fo n'a ta k'a bɔnni walima ka di baganw ma han denmisɛnninw bɛ ka tile kɔngɔ la ka si kɔngɔ la e bolo e b'a dɔn o tɛ fɛn cɛ ɲuman ye ayi kana sɔn nin ma sa nin kɛnɛ ma diya ne ye dɛ nin ma diya ne ye hali fitinin denmisɛnnin bila nɔfɛ ka taa n ka dumuni d'a ma ka na i ka dumuni di den ma k'a bɔ tantɔ fo k'a bana Tɛnɛ, o tɛ. Kuma bɛɛ ka taa mɔgɔ deli, i bɛ maloya. Wa ko cɛ ɲuman. O de y'a to ne tɛ taa. denmisɛnnin bila n kɔ ka taa n ka dumuni di ka na Ka faamu. Ka sɛnɛ ɲuman. Aram, e ye mun ko de kɛ tantɔ? Mɔgɔ sutura i yɛrɛ ye, i lebu i yɛrɛ ye. I ye mun kɛ bi, n tɛ fɛ i ka segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan tuguni. I tulo bɛ n na? N y'a mɛn mama, n tɛ fɛ k'i dusu kasi. Kɔngɔ de y'a to ne y'a fɔ. I bɛ yafa n ma n'a digiri la. Sadio o kumala e ne tilenna ɲɔgɔn kan Ma jagoya de ye foliya. Sadio i bɛ sira min kan sira ɲɛnama tɛ ne bɛ ka f'i ye ka sabali i jamanen don nafa tɛ nin ko ninnu na en plus mama y'a fɔ ɲɛna kunun k'a ko i ka tobili kɛ k'i y'i ban a ma i kun bɛna kɛ sababu ye ka mama ni papa bila ɲɔgɔn na Sadio sabali nka ne m'i wele nin kama n terikɛ dɔ kɔrɔkɛ ye atelier dayɛlɛ a mago bɛ élève la ne bɛ fɛ ka t'i tɔgɔ sɛbɛn yen nɔ I ma da la ne ka kɛ nɔ. N bɛ taa mun kɛ atelier so la? Fɛn min bɛ papa kun.
wari bɛ papa bolo baara kɛ kun tɛ wari de kama ɔ ne ta mun baara kɛ ka bɔ ka taa n yɛrɛ di funteni tile ma tɛ baara o Voilà. Ne kun bɛ fɛ e k'o yɔrɔ de fɔ. E filɛ k'a kɛ cogoya min na ni papa kun y'i ban baara ma e filɛ lafiya min kɔnɔ e kun tɛ bila o lafiya kɔnɔ. Sadio fa ta ba ta yɛrɛ ta de ɲɔgɔn tɛ. N'e ma baara kɛ e denw bɛ kɛ cogo di? Sadio ne bɛ ka f'i ye ka sabali. I bɛ k'i ɲɛ ta mɔgɔ minnu fɛ n ka cɛ n'olu tɛ kelen ye. Et puis ni mɔgɔ minnu bɛ ka yala mɔgɔ ɲɛnama tɛ fɛnɛ Sadio a dabila i ka sabali Sadio. Est-ce que i bɛ ka n ka kuma mɛn Sadio wa? Ne tɛ dɔwɛrɛ f'i ye o ye o. i tilala ne ɲininkali i tilala Ne tilala. yɔrɔ e ka baara diya e kun kan ka kɛ jeliba de soit e kun kan ka kɛ karamɔgɔba dɔ ye min bɛ conseil di denmisɛnninw ma ani mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ don fili la min bɛ conseil d'u ma o mais a ma tiɲɛ komi i ye denmisɛnnin ye i bɛ se ka taa formation kɛ o tɛ baara o n bɛ si kɛ nin na kuma ka ca Buramuso, Naam. a bɛ cogo di? A tɛ cogo la. Denmisɛnninw bɛ yen. Baasi foyi t'o la. Bɛɛ ka kɛnɛ. Baasi foyi t'o la. Nba, N'a bɛ baasi tɛ yen kɔni. alhamdulilayi an bɛ Ala tanu. Denbaya dun? Baasi t'u si la. Nse. E ye ne fɛ yan o ka di. Juguman ba tɛ. Ayiwa. Ala kana kɛ juguman. Amina yarabi. Muraŋa n'i y'a ye n ser'i ma bi i dɔgɔkɛ ka ko don. I dɔgɔkɛ ka ko kɛnɛ dantɛmɛ wali de ye sigida kɔnɔ du kɔnɔ wa a tɔgɔ de bɛ bɛɛ da kɔnɔ. Ne kɔni ne bɛ ka n seko bɛɛ kɛ pour que a ka se ka dɔ bɔ a taabolo n'a jogo la i b'a fɔ k'o bɛ ka dɔ de fara a kan. Denkɛ. Denkɛ kɔni. O don o Worokɛ yɛrɛ taara ne fɛ yen baro la n'o ye cousin terikɛ Sedu bamuso ye. Denkɛ ta o sɔrɔ yen ayi i b'a fɔ ko i ye ŋɛɲɛ ka mugu de bɔ a kan quoi. Cogo di tan? Burankɛ bɛnkɛ de ye fa dɔ a yɛrɛ la fo ka Worokɛ gɛn ka bila da la. Ka Worokɛ gɛn wa? K'ale kana o sen ale ka du kɔnɔ. O ye mun de k'a la? Foyi ko barisa k'olu ye fantanw ye. Ko Worokɛ ta kun tɛ ne nɔfɛ ko ye k'o ta kun y'ale ka nafolo ko ye. Bɛnkɛ. Ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna fɛn kelen min kɛ bɛnkɛ ko nin na quoi. O don an ŋɔrɔniya ne ye bɛnkɛ lasigi ka diɲɛ kuma bɛɛ fɔ bɛnkɛ ye. Kuran t'ale kɔnɔ k'ale kelen de ye wari sɔrɔ jamana nin kɔnɔ dɛ. A bɛ k'o de yira. Ale kelen de ye waritigi ye jamana nin kɔnɔ. A bɛ k'o de yira. Waritigi minnu tɛmɛna n'olu y'a k'ale ta cogo la a fɔ mɔgɔ bɛ wari mara jamana nin kɔnɔ. Ayiwa. A fɔ fantan bɛ balo jamana nin kɔnɔ tuguni. Walayi. E k'i kɛ pewu. E y'i ta kɛ. Ne yɛrɛ kan ka min kɛ bɛnkɛ la sen na dɛ ne yɛrɛ b'a dɔn. Bɛnkɛ ye Sedu gɛn du kɔnɔna na. Cousin y'o fɔ n ye. O kɔfɛ tuguni o don k'an kɔrɔ ne ni a tun bɛ kɛlɛ la baarakɛla ka ko fana na k'ale tɛ baarakɛla furakɛ. Ko fo n'ale b'o bɔ o ka sara la k'o na kun ye baara de ko ye. Ale b'o dumuni ale b'o fɛrɛ bɔ o bɛ siso kilima kɔnɔ o tuma mun tora ale ma min kɛ o ye. Munna o bɛ t'i da ka bana o ta tɛ bana o ta ye kalabanciya ye ani Sadio a denmuso yɛrɛ. Fo Sadio k'i ban tobili ma ne bolo fa ka tila ka ne gɛn ko ni ne yɛrɛ ma taa tobili kɛ ko Sadio tɛ baarakɛla ye. O don ne y'o don tobili kɛ o y'a sɔrɔ ne bɛ ka taa dugu kɔnɔ. A kɛ bɛ ka Sadio fana la jama bi i b'a fɔ ko ayi. N kelen de bɛ ka don bɛnkɛ ma dɛ. K'ori bɛnkɛ kunkolo tɛ ka ɲagami an ɲinɛ ma dɛ. N burankɛ ko kɔni filɛ nin ye dɛ. A dɔw jigi ye dayɛlɛ k'ale ka nafolo wa ne tɛ se ka hali dɛrɛmɛ 2 di mɔgɔ ma ni bɛnkɛ ma mankan ci ne la. Ne y'a f'i ye ko walahi Worokɛ denmusonin taara ne fɛ ne ye wari ta ka don o bolo bɛnkɛ y'a to seli golo kan ka seli tigɛ ka wari bɔ mɛlɛkɛnin tigɛ kɔnɔ. A jɔlen dɛ yarɔ salam bila ko kuma t'o la o. K'ori bɛnkɛ kunkolo tɛ ka ɲagami an ɲinɛ ma. Burankɛ aw yɛrɛ a sera lajɛ y'aw fɛ sa dɛ. Mais e k'i hakili latigɛ ne yɛrɛ b'a dɔn n kan ka min kɛ mais ko kɛra cogo o cogo ne b'a ɲini e fɛ e de ka kɛ sabalibaga ye.
Ka d'a kan e de ye muso ye ni problème bɛ na i k'a essayer k'a dilan n'a ye ni hakilisigi ye i y'a faamu mais ne yɛrɛ kan ka min fɔ a ye ne yɛrɛ fana b'o dɔn o nisɔn ka diya n ye dɛ walayi ni a bɛ kuma n kan ka bilasirali minnu d'a ma n b'o k'a ye ni ala sɔnna ma n y'a faamu ni wari ko de don n'a bɛ fɛn na ko n ka wari ko n b'a ka compte bɛɛ bloqué o na kɛ nisɔn ye n'a yɛrɛ ye tile filani min kɛ fantanya la dɛ a yɛrɛ b'a dɔn fantanya ye fɛn min ye walayi dɛ ni ala sɔnna ma ne yɛrɛ kan ka min fɔ a ye ne yɛrɛ b'o dɔn i y'a faamu awɔ problème t'a la awɔ ni ala sɔnna ayiwa ne bɛna fɔlɔ problème t'a la o de kun i bɛ n ka foli fɔ denmisɛnninw ye o bɛɛ b'a mɛn ni ala ko sɔnna cousin k'a kana fama ma ko n mago b'a la i y'a mɛn n y'a mɛn n b'a fɔ a ye ne sera yen dɔrɔn n b'a fɔ a ye awɔ ala ka segin n'a ɲuman ye amina yarabi wa Salam alaikum ba. Salam alaikum ba. Ba. Ne b'a dɔn i diminen don ne kɔrɔ. Nka ne b'a ɲini fɛ n'a sɔrɔ ne ye fɛn min k'i la. Deni masaya kɔnɔ i kana na dogo na i k'a fɔ n ɲɛna ban n ka yafa deli fɛ. Wa ne tɛ fɛ ka dimi ne kɔrɔ tile kelen. Ka d'a kan i man kɛnɛ o man ɲi ma. Ba, n b'i deli ala kama n'a sɔrɔ n donn'i gasi la walima n'a sɔrɔ an y'a sɔrɔ n ye ko dɔ de dilan fɛn min ma diya i ye n b'a ɲini fɛ i k'o ɲɛfɔ n ɲɛna ala kosɔn Seru naamu ba munna e sɔnna ka taa bɛn ka deli fo o bɛna da sago fɔ ne ma kuma foyi tɛ yen n'a ma mun dɔ fɔ ne ma a degelenna kosɛbɛ adamaden i kana i jigi da mɔgɔ kan i jigi da ala kan ala de bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ i ye n ka kuma faamu i ye nin mun kɛ kana sɔgɔ ɲɔgɔn na ka tuguni ne kɔni bɛ yafa i ma mɛ a dan kɛ ka nin mɔgɔ si tɛ bana bila mɔgɔ la ala de b'a bila mɔgɔ la ala kelen fana b'a bɔ mɔgɔ la ne da yira ala la i y'a mɛn a y'a faamu ne yafalen don i ma i bɛ se ka taga n bɛ n dalakan d'i ma bi kɔfɛ i tɛ ne ye bɛnkɛ fɛ yen tuguni a ka di n ye e bɛ se ka taa A cogo di? Ça va? Ko bɛ yan? Somɔgɔw? Kɛra tile fila dɛ. Wala a kɛra tile fila ye. Ne bɔra aw fɛ yen nɔ sisan nɔ. Ne y'a sɔrɔ i ba dusu kasilen don. Et puis a bɛ kasi la fɛnɛ. O ma la mun de b'a la? Ne bɔra so sisan cousin. Ne bɔra so sisan cousin. I b'a dɔn ne b'a la ko wari ɲamanɲamanama de bɛ ne kunna quoi. Si dépasse ne pique o k'a ye quoi. Ne bɛ ka ko sugu k'a ye cousin. I m'a faamu. A b'ale kɔnɔ. Ale ye si min sɔrɔ quoi ale tɛna ɲɔgɔn na wɛrɛ sɔrɔ bilen quoi est ce que y'an kuma mɛn bari ne bɛna ka don na denbayatigi de ne fana bɛ kan ka siniɲɛsigi de ɲɛɲini furu tɛ ne ma min ka ya quoi ne bɛ ka don na denbayatigi de quoi cousin. Wara i bɛ fili la mɔgɔninfin ka diɲɛ sababu kɛra mɔgɔ min i man kan tɛ ka kolonkɛ o la wolobako tɛ kolonkɛ mɔgɔ kan k'i mansaw minɛ k'u bonya k'u sakona ko k'u ye n'a m'e deli a bɛna jɔn de deli walima i bɛ fɛ i ba ka kɛ gɛrɛbu ye kare kɔnɔ walima a ka di waati bɛɛ i ba ka taa dɔ de deli a man kan tɛ ka mɔgɔ minnu deli a bɛ bangebaga bɛɛ kunna n den ka n ta nka ne yɛrɛ bɛ k'a bila i kunna k'i ba ka delili negebɔlen don f'i bɛ ka perese i ba ka sa fɛnɛ wara n'i ye cɛw bilatɔ ye ɲɔgɔn ye bangebaa dugawu don
dɔw de bɛ baara kɛ yɔrɔ la nka e maa min bɛ k'i ta buruja i hakili la i bɛ se yɔrɔ min na i tɛ se yen walahi i bɛ sira min kan sira ɲɛnama tɛ a ka di ne ye i ka sabali i ka segin kɔ n'i sera so i ka yafa deli i ba fɛ i jo t'a la i bɛ se ka min k'i ba ye a ka ɲi ne kɔni b'o ladilikan d'i ma wara. Cousin n'i ka kuma mɛn n yɛrɛ bɛna taa so sisan n bɛ taa yafa ɲini a fɛ i y'a mɛn i ka kuma jara trop walahi n yɛrɛ bɛna wuli sisan n bɛ taa yafa ɲini a fɛ n se mana kɛ min ye n b'o k'a ye ok wara a diyara n ye trop. cousin inshallah n bɛna taa yafa ɲini n ba fɛ ok e ma sigi a. non te ma sigi fɔlɔ n bɛ taa yafa ɲini n ba fɛ fɔlɔ ka la n bɛna bala te sigi i ka o de ka ɲi an b'a kɛ ten a tɛ wara inshallah. ok Waye. Ne bɛ ka fɛn YouTube kan sisan ne bɛ ka kamalen dɔ ka compte YouTube kɔnɔ kɛ. Wa ka film ka di sa ko cousin officiel. Cousin officiel. Awɔ. A bɛ ka film dɔ sa ko la vie change. Ne yɛrɛ delila ka bɛn n'a film ye. Yɔrɔ est ce que mɔgɔ tɛ da la? Oui. Yangu. Ça va? Kɔri baasi tɛ yen? Alhamdulilayi. Yangu somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Somɔgɔw. Denbaya dun? Nse. Alhamdulilayi. An bɛ. A ka fisa dɔɔni. Bɛnkɛ n'i ye e ɲininka a bɛ ɲɛna k'i ka ɲɛtaga man di ne ye walahi k'a sɔrɔ e ka ɲɛtaga ka di ne ye kojugu ne sigilen bi fɛn min ye walahi e bɛnkɛ jɔlen t'a ye kunun ne tun b'aw ka baarakɛyɔrɔ la i ka biro kɛrɛfɛ ne yɛrɛ tun sigilen bɛ yen ne y'i ka adjoint i ye appel dɔ la nɔ appel in kuntala tun ka jan kojugu i bɛ jateminɛ k'i ka adjoint kan kosɛbɛ k'a fɔ k'e ka adjoint tɛ fɛ k'e janfa walayi ne ma d'a la ne yɛrɛ ɲɛ fila ye i ka adjoint ye appel b'a kulo la ne ka adjoint a ye appel caman kɛ kuma camanba de b'a kɔnɔ ne tɛ se ka minnu yɛrɛ f'i ɲɛna i yɛrɛ ɲɛ y'a ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ne natɔ sisan n ka moto tiɲɛna ni ye sira la bon n y'a di réparateur ma o tun b'a la ko 4000 ko a dilan wari ye 4000 ye bon n tun bɛ fɛ k'o ɲini fɛ hali ni n tun sera k'o sɔrɔ i bolo o tun bɛ diya n ye kojugu. Kɔfɛ n bɛ n'i wele. Ok problème t'a la o bɛ diya n ye kojugu. D'accord. An ka madame. Ala ka se ne ɲuman. Musa bɛ sɔn ka nin kɛ ne la ne tun dalen bɛ Musa la nin ma dɛ mais ne kan ka min kɛ ne yɛrɛ b'o dɔn. N fa i tɛ hakili taama kow nɔfɛ a mana fɔ e ye dɔrɔn e b'i tɛgɛ fila kɛ k'a pooro i b'a fɔ k'a kɛra e yɛrɛ de ɲɛna sisan a fɔra i ye ani i y'a ye o tɛ kelen ye dɛ e ni Musa bɛ ɲɔgɔn bolo san joli a n'o daminɛ ɲinan de ya. I ti daminɛ ka bɔ mun na dɛ ne ni Yakuba ka jɛ ma daminɛ bi koyi depuis an fitinin an bɛ ɲɔgɔn kan ne Yakuba fɛn o fɛn fɔ ne ɲɛna ni ne y'a jateminɛ ne bɛ taa sɔrɔ tiɲɛ de don. O ye e de ka tiɲɛ ye ani o ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye tɛ kelen ye dɛ mais tellement que e ɲɛ datugulen don i tɛ ka yeli yɛrɛ kɛ i terikɛ ka ko la i yɛrɛ ɲuman i denmisɛnnin teri ka ko la nka kabini e fana ka entreprise baara daminɛra e ni Musa de bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ Musa de ye ka adjoint e tɛ k'a ye e terikɛ kɛ o kɛ ka information d'e ma i b'a sɔrɔ intérêt b'a kɛrɛfɛ e t'o ye o i t'o jateminɛ mais ne bɛ min f'i ye yanni i bɛ dusu bila hakili ɲɛ hakili bila dusu ɲɛ fɔlɔ o ka dusu conduit o de ɲɔgɔn tɛ hakili kɛ i ka baara kɛ Musa mana cɛnin mana na kuma min f'i ɲɛna n'o y'i terikɛ kunta in ye n'a nana kuma min f'i ɲɛna i b'i réagir a lajɛ i k'a tɔmɔ i k'a woloma k'a bɔ ɲɔgɔn na i ka hakili la baara o ɲɔgɔn tɛ o la i tɛ don fili kɔnɔ dɛ sinon nin b'i bila dingɛ kɔnɔ walahi i kan bɛ kari. I ti daminɛ ka bɔ mun na de ya ne de ye dusu ta ka entreprise dayɛlɛ ne kɛlen kɔrɔ ka wari sɔrɔ ne sɔrɔla ka mɔgɔw ta k'u bila baara la
ka hakili kɛ ka baara kɛ e bɛ ni jɔ ne kunna ko ne ka hakili bila dusu yɛrɛ ka dusu bila hakili yɛrɛ n'o fɛn ne don nin wagati tun t'a sɔrɔ mɔgɔ bɛɛ taara wuli ka bɔ kɛnɛma dɛ wuli kuma yɛrɛ t'i bolo bilen wuli. Alhamdulillah, maman. Inch'Allah. Cousin, ça va? Ça va. Kan memi. Kan foyi tɛ yen nɔ. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. I ba dun? Baasi foyi t'a la. Baasi t'a la kɔni. Wa. C'est. Maman. Seri ye kuma dɔ fɔ ne ye. A ma diya ne ye wa a ma bɛn ne ma. Wa ne tun t'a dɔn k'i bɛ sɔn k'o fɛ fɛnɛ. Seri ko ne ma k'i ko ko k'a ka ne ye ka ne to yen. E y'o kɛ mun kama sisan nɔ? Cousin, ne y'a fɔ. Parce que i fa tɛ fɛ k'i ni Seru ye ɲɔgɔn fɛ. O de y'a to n y'a fɔ n k'a k'a sen bɔ i sen na. An bɛ gɛlɛya o gɛlɛya la a bɛɛ i fa nɔ ye. I fa b'a fɔ k'i ka bɔ Seru kɔ. I fa bɔra yan ka ne cɛ dɔgɔya ɲɛnama e cousin kama. O de y'a to n y'a fɔ n k'a k'a sen bɔ i sen na. Maman, o ye ne fa de ye o tɛ ne ye o. A bɛ se k'a fɔ cogo di ko ne ni Seru ka teriya dabila ka sababu kɛ ne fa ka kumaw ye. Hakili min ne fa la ani hakilina min na olu tɛ kelen ye o. A kɔni ka di ne ye ka sabali. Cousin, taa n tɛ fɛ ka kuma wɛrɛ mɛn i da kɔnɔ tuguni. Cousin. Cousin tɛ yen dɛ yan. Naamu. An la fɔ wa. E ka ko bɛ nege bɔ ne la hali e fitinin kun ka sa o ka fisa ni e balolen n y'a f'i ɲɛna k'i ka bɔ Seru nɔfɛ i bannen b'o ma minnu tora ne ma min kɛ aw ye minnu tora ne ma min fɔ a ye den n'i ban masa kumakan ma i laban i bɛ kɛ dɔnbagala fili ye ni ɲan tigɛ bɔ i ka ko la i ka ko a tɔ bɛ taa k'i yɛrɛ bolo da yen nɔ e k'i sigilen lajɛ dangari yɛrɛ tɛ dumuni kɛ yan tuguni kɛnɛma i sigilen don i tɛ wuli yan i tɛ teliya dɛ e ka taatɔla lajɛ mɔgɔ lankolon bilalen Seru hakɛ to dɛ. Ça va? Ça va. I fa fari ma kɛnɛya fɔlɔ bi ka fisa. Alhamdulillah. Ne ko e ye mun fɛn kelen pe de ye cousin la n'o de ka di i ye. I ye mun ye cousin la n'o de diyala i ye. Ka i nɔrɔ cɛnin na ta kɛlɛ a tɛ ka se ka mɔgɔ dilan i ye. E k'e kɛcogo lajɛ. E k'e ɲɛma nɔgɔsi cogo lajɛ. N bɛna min f'i ɲɛna. Jahanama kɔnɔ don kun ye nɛnɛ ka bɔ i la. Fantan bɛ waritigi kanu pour que a bɛ se ka fɛn dɔ dilan i ye. Mais ka tugu mɔgɔ nɔfɛ a tɛ ka se ka fɛn dilan i ye. I b'i sen bɔ o sen na. Tɔnɔ Yakuba. N den. Jɔn y'a fɛ ko ne tugula cousin ko nata la. Depuis n'an ka dɔgɔ an m'an ka denmisɛnniya la. Ni mɔgɔ min y'a kɛ nata ye o don. N'i y'a faamu cogo min na yɛrɛ o de don. Wa n tɛ foyi f'i ɲɛna nin kɔfɛ tuguni. Komi i ye n fa filan bɔ o de kama n ye n jɔ k'i lamɛn. A ka dan nin ma. I y'a mɛn wa? Bi denmisɛnninw kɔni. Ko k'i ko k'i mago bɛ na. Awɔ. Ne yɛrɛ kun mago bɛ la. Ne bɛ fɛ ka min f'i ye nɔfɛ. N y'a tɔ lateliya. Baasi t'a la. N b'i lamɛn fɔlɔ. O bɛ ka ko dɔ de komi i tɛ ko sɛbɛ la. Wa hakilina dɔ b'a la min tɛ hakilina ɲuman yɛrɛ.
ne se ka tugu ale ka hakilinaw kɔ ne nakun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ne bɛ fɛ ka du bila de ale ka kow bɛ se ka bɛn ne ma nka ne dɔgɔmuso ta tɛ se ka bɛn ne ma cogo si la ale tɛ se ka ne minɛ ka di Sadio ma dɔgɔnin de kan ka minɛ ka di kɔrɔ ma don la k'an to dumuni na ne ye n tigɛ ko n bɛna dumuni kɛ dɔrɔn a y'a da ɲɛ kan kun foyi t'a la ko sabula k'ale bɛ ka hakilina minnu fɔ ko ne tɛ ka sɔn ka t'o sira fɛ yanni ne n'a a ka bila ɲɔgɔn na jo tɛ den ni mansa cɛ ne bɛ du bila o de ye ne nakun ye. Cousin, Naamu tonton. i ka kuma diyara n ye nka n bɛna min f'i ɲɛna n bɛ fɛ i k'i tulo dayɛlɛ i k'a lamɛn i ye den cɛnin min n'a kɛr'i la n'a fɔr'i ma i b'a minɛ i b'a mun i tɔgɔ la ka tɛmɛ n'a ye a bɛ fɔ o de ma ko den cɛnin surtout mɔgɔ wɛrɛ tɛ k'a k'e la fo i wolofa ale bɛ ɲina min kɔ e ye den cɛnin min a kɛra bi ye o a kɛra sini ye o ale ka du tabaga ye e de ye e dɔgɔmuso o ye taafɛn de ye o cɛ bɔra o nɔfɛ sɔɔni sisan dɔrɔn o bɛ taa du bɛ to e de ka bolo kan ne kɔni bɛ min ɲini i fɛ a ɲini i k'i fa dɔn a ɲini i k'a faamu a filɛ ka ko minnu kɛ nin ye tan o to yen don min na se a bɛ nin bɛɛ to yen a bɛ na nimisa nin bɛɛ la a b'a dɔn k'a fɔ don min na k'a ye erreur kɛ kana ninnu ta ka da i ɲin kan dɛ a bila i kunna k'a fɔ dɔrɔn n fa de don quoi n'a ye min kɛ e yɛrɛ b'a dɔn a kan ka dilan cogo min na n'i ka cɛya fɛɛrɛw ye a dilan ten i y'a faamu I ka kuma faamu tonton. kana essayer k'i b'i dɔgɔmuso fɛn ninnu si kama e de ye dutigi ye ne yɛrɛ t'e fa considérer dutigi ye tuguni e de ye aw ka du nin tigi ye i y'a faamu hakili min bɛ e yɛrɛ la o t'e fa la tuguni wari kɛlen don k'e fa tiɲɛ wari kɛlen don k'a ka fɛn bɛɛ tiɲɛ n'ale ye miliyari caman sɔrɔ nin na ale bɛna kɛ cogo di wari min b'ale kun miliyɔn damadɔni dɔrɔn n'ale ye miliyari sɔrɔ nin na ale b'a kɛ cogo di mais e fa dɛ a t'a kun ɲɛ bɛ ne kun a bila i kunna k'a fɔ k'i den i fa de ye ne ye ne su dɔrɔn ni ne ye fɛn o fɛn kɛ o bila i kunna i y'a faamu e ka ko foyi tɛ yen e fa da bɛ don min na ka ne to yan donc ne de bɛ se ka e ka kow ta en charge donc i hakili to ne la dɔrɔn ne su dɔrɔn i y'a faamu kana i fa ka ko kɛtaw jateminɛ dɛ mais min bɛna bɔ a la aw bɛɛ bɛna ye n'Ala sɔnna ni ba yɛrɛ ye kuma caman kɛ ni kuma caman fɔ i ba ɲɛna i y'a faamu mais ni ko o ko bɔra ko nin kɔnɔ a kana bala o la i y'a faamu voilà donc to i yɛrɛ ye dɔrɔn ne yɛrɛ min wele basi la komi n famar'i ma a man di n ye i ka to ka fama n ma a ka di n ye i ka to ka na bɔ n na de temps en temps donc hakilina minnu bɛ yen an b'olu falen falen an ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamu n ka yɔrɔ dɔ bɛ yen n bɛ fɛ ka t'o yir'i la n bɛ fɛ an ka taa ɲɔgɔn fɛ ka t'o lajɛ i y'a mɛn i bɛ makɔnɔ n bɛ n ka mansin bila so kɔnɔ yan